ko jɔn de kɛra Mali transition président fɔlɔ-fɔlɔ ye furanjafɛ fura fanga mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min kɛra o président ye ɲama Jɔnkuna Tarawele. Ayiwa wala o bɛɛ lajɛlen ni wula an ka wuladafɛ foli bɛ se an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma ani an layɛbaa bɛɛ lajɛlen ma fu sigiyɔrɔ kelen na maa minnu bɛ kan soutenir an ka groupe fana sanfɛ aw bɛɛ lajɛlen folen don wala bi wula na ni an ye quartier cinquantenaire la an n'an balimakɛ dɔ don a bɛna tɔgɔ n'a jamu fɔ an ye balimakɛ n lɔ Ça va. ko ka ɲi Ajite. wala ɲama i tɔgɔ ni jamu fɔ Ne tɔgɔ ye Agibu Watara. Agibu wala wula na an seri ma an ka émission na donc an ka émission bɛ basé ka question de poser mɔgɔ kunna i n'a fɔ a tɔgɔ bɛ cogo min na kɛnɛ kan ko foyi tɛ don a bɛɛ bɛ kɛ kɛnɛ kan donc i bɛ ni 400 minɛ jati don Tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ. voilà donc question ye 3 ye n'i y'a 3 sɔrɔ 400 i ta ye nka n'i y'ale 1 jɛ 400 t'i ta ye nka mɔgɔ bololankolon tɛ bɔ a la i y'a mɛn pate b'an bolo yan nɔ k'o di quoi donc an bɛ se ka daminɛ voilà i bɛ papier ni den kelen ta super a dayɛlɛ i ka groupe fɔ n ye groupe F question fɔlɔ-fɔlɔ a filɛ nin ye ko jɔn de kɛra Mali transition président fɔlɔ-fɔlɔ ye furanjafɛ fura fanga mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ min kɛra o président ye ɲama Jɔnkuna Tarawele. ayiwa o yɔrɔ la i ka question filanan ye Mali tɔgɔ dara Mali la don jumɛn na san jumɛn na Mali tɔgɔ dara Mali la don jumɛn na san jumɛn na bon ne hakilina na o ye le 22 septembre 1960 indépendance tali d'accord sisan question laban Sikaso ye région jolinan ye Sikaso ye Mali région sabanan ye Sikaso ye Mali région sabanan ye très bien i ye question fila sɔrɔ question fɔlɔ-fɔlɔ Mali transition président fɔlɔ-fɔlɔ ye ATT de Amadou Toumani Touré voilà n'o bɔra yen nɔ i ye déjà min sɔrɔ 22 septembre de ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya ta don ye o de la Mali tɔgɔ dara Mali la donc question sabanan ni laban i y'o fana sɔrɔ merci bien a diyara n ye kosɛbɛ a na ni pate den kelen an k'o d'a ma tiɲɛna a ye baara kɛ ni y'an ka pate tigi ka pate ale b'an dɛmɛ ko caman na wala dayɛlɛ i ka goûter i ka goût fɔ an ye ale Asan Badialu Kanute Marabugu la mɔgɔ mago b'a la da bɛɛ bɛ pate in na a ka di to sɔrɔ ye dɛ pate ketchup yɛrɛ b'a la a nɛna goûter voilà a cogo di